An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye octobre kalo tile 16 san 2025. An ka bi sɔgɔmada in na kunnafoni bɛna taa n'an ye yɔrɔ minnu na o ye Tumutukaw fɛ ye. Bi sɔgɔmada in na min ye premier ministre ye ale ye taama daminɛ Tumutukaw fɛ yen. O baaraw kan ka kɛ cogo min na an da don la. Sanubɔyɔrɔ min bɛ Gawo mara la Ntakakaw fɛ yen. Wolomasiri taba bɛ wuli ka jɔ la yaasa a baara ka se ka daminɛ SONER mɔgɔw olu fɛ i n'a fɔ a laɲinina cogo min. Passeport kura min sigira sen kan n'o ye e-passeport ye nafa jumɛn b'a la a bɛ se ka mun ni mun ɲɛ an na dɔ fɔ o la bi sɔgɔmada in na. Maɲina musow k'u mago bɛ dugukolo la yaasa ka se ka sɛnɛ kɛ sabula olu bɛ sɛnɛ kɛ maaw de bolo. Musow tɔgɔla don ani balo tɔgɔla don o kun ye kunungo ye. Waleya in fana ɲɛnɛmayara ni muso ninnu kɔni sa olu mago bɛ dɛmɛ na. Kɔɔri ale kɔni sɛnɛna kosɛbɛ Yoroso marabolo la min ye kɔɔri ale kɔni tigɛli de bɛ sa ka se k'a lamara. Bankasikaw fɛ dabilenni ko ɲɛna kosɛbɛ. Conseil des ministres la sa ko ka dugukolo di CMDT ma min ye usine o ka taa jɔ Kogofatakaw fɛ Kita marabolo la. Kayikaw fɛ polisilakaw ye wuli ka jɔ kɛ ka se k'u tɛgɛ da maa dɔw ka misi falen dɔ misi su dɔ olu taara sa ko fo u ka taa o tɔnɔmada polisilakaw Falaye ne m'a fɛ ko bagan su tɛ ye tuguni aw bɛ yɛlɛ ne n'a kuma bɛɛ. Kayi misi sugu misi bagan feerelaw olu de misi sar'u bolo olu de ko katakatantigi ka taa misi fili olu filɛ nin ka taa maa dɔw ɲini ka fara a yɛrɛ kan u ka taa misi in boso k'u bɛna nɔnɔ ye sugu la. Heureusement Tapa ka maaw n'o ye Tapa Uri ye directeur régional de la police a ka polisi bɛ semaine de fer kunna Falaye o brigade wulila joona ka t'u nɔfɛ. Bon an bɛ fɛn caman dɔn Ala ka hinɛ an na an bɛ ka fɛn caman sogo dun an t'a dɔn dɛ. O misi zon k'a fɔ o sogo zon olu minɛna Falaye sibiri don ni Ala sɔnna a ma Senegal ni Mali olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɔnjɔn kɛnɛ kan UEFOA kunun ta in ma tulu tigɛ dɛ Falaye. An sɛgɛnna dɛ. Balontan daminɛ Guinée Ifiranga ka kelen don. An bɛ to jibɔ yɔrɔ yɔrɔ ka taa filanan don a ma nɔgɔya dɛ. Nka denmisɛnninw ni kɔniw fana qualifielen ka t'u ɲɔgɔnnaw ka kɛnɛ kan Coupe d'Afrique la sa min kan ka kɛ sabula fila minnu taara final la olu fila kɔni bɛ taa Coupe d'Afrique ale kɛnɛ kan. N'Ala sɔnna a ma kɔkan kibaruyaw la an na taa farafinnakaw fɛ yen ale ni farajɛla ni nanzaralaka tɔw kibaruya mana sɔrɔ la an na tila ka olu bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min. Nin y'an don k'an ye bi sɔgɔmada in na nka Falaye an ka premier ministre kɔrɔ Zumana Sako Ala ka wele sera a ma kunungo k'a si to san 75 la. Zumana Sako a tɛ fɔ maa ye tuguni sabula a tɔgɔ yɛrɛ dɔrɔn o bɛ ko bɔ. Zu i bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ a ma Falaye f'a ka kuntilenna a ka taabolo a ka danaya n'a ye min minɛ a t'o bila dɛ. Min ye Zumana Sako ye Ɲaminaka don Falaye ale de ma deli ka kɛ deuxième ye classe kɔnɔ. Premier kuma bɛɛ furancɛla fanga sigilen ye san 1991 ATT u ye wele bila a ma o y'a sɔrɔ a bɛ Centrafricaw fɛ Bangui k'a kana ka kɛ an ka premier ministre ye transition kɔnɔna na ani ATT ye o baara kɛ. Zumana Sako n'Ala sɔnna a ma kibaruya ban waati la an n'an da don a la sa ka taasibila kɛ ka ɲɛsin a ka denbaya n'a ka du bɛɛ lajɛlen ma a n'a ka bɛrɛbɛrɛli tɔnkɔrɔ maaw Falaye k'u bɛɛ lajɛlen fo. N'Ala sɔnna a ma yanni kunnafoni ka ban an na segin ka na Zumana Sako ale ka taasiraw kan ɲumanya minnu n'a y'olu kɛ a sera ka waleya minnu kɛ a sera ka jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ k'a daminɛ Musa tile la fo ka na se nin waati laban ninnu ma an n'an da don o la yanni an ka kunnafoniw kuncɛ. Falaye bamananw ko dugubila ka fisa laada wuli ye. Maa min bɛ yen n'i b'a fɛ ka lafiya i bɛ don dɔ kɔlɔn sen don dɔ mina ye Falaye. Hakililajigi ye bi ta ye ka kɛ ni kanko ye
min ye serifukɛ ye n'o ye Usman Sherif Madani Aidara ye ni dɔw b'a fɔ ma Bani dɔw ko Wulibali au conseil islamique ɲɛma ka taa se Ansarudine ɲɛmaaya ma min ye groupement leader spirituel fana o ɲɛma fana don Fala ye san 1994 ani 94 san a ka waajuli dɔ senfɛ a ye kuma dɔw fɔ o bɛ tali kɛ kan donni na bala an ka jamana kɔnɔ Fala ye a b'a fɔ ko ko in bɛ ka kɛ bi de an ka sirifukɛ lamɛn ne nin fɔ ye siɲɛ caman n'an y'an ka ko bɛɛ bila ko tubabu an bɛna a y'an ɲɛna an bɛna a y'an ɲɛna ne nin fɔ ye a mɛnna a ma labato mɛ bi a yera sago tubabu an de bɛ tubabu bolo ko anw ye an ka indépendance ta o indépendance bɛ min taabolo tɛ mɔgɔ minnu na ni walikan tɛ aw ka hɔrɔnya a b'o suɲɛ wa o tɛ sɔrɔ abada Mali kɔnɔ yan n'i ti tubabu ka kan mɛn e bi jate maliyɛn ye wa e bagan bi filɛ de yɛlɛ bi k'e la k'a si tubabu ka kan mɛn jamana yɛrɛ min taabolo ye n'o ko ale kɛra hɔrɔn ye o yɛlɛ ko kuma da kɔni bilahi finimugu duloki bi ye jeniŋana bagan kɔ brochard gaba ne fɛ nin bɛɛ de ka ye nin ka faamu tele ni arajo foyi ti fɔ tubabu ka k'a kɔ n'i bɔra Mali la ka taa Faransi ka bɔ Faransi ka na Mali la a fila bɛɛ ka kan e ti foyi mɛn yen tele la tubabu k'a kɔ ani arajo wa n'i nana ye e ti foyi mɛn a la tubabu k'a kɔ ani arajo mais faamaw fanga ɲinitɔ o ti tubabu kan fɔ dɛ ayi a fɛn o fɛn bɛ taa burusi kɔnɔ tubabu kan ti b'u da abada ni min bɛ filakan fɔ u bɛ filakan mɛnnaw bila ka taa ye k'a ye fara an kan n ka fanga sɔrɔ n bɛ misi balo d'a ma n bɛ kɔgɔ commandé a ka misiw b'o dun o ti fɔ tubabu kan na dɛ o bɛ fɔ filakan de la n'u taara bosow fɛ yen dun k'an b'a dɛmɛ an bɛna kɔbaw dilan ye o ti fɔ filakan na dɛ bosokan n'u taara bamananw fɛ yen dun an bɛna sari ni daba d'a ma an bɛna misiw san ka d'a ma o ti fɔ tubabu kan na dɛ bamanankan ni fanga sɔrɔla dun o y'a bannen ye koyi tɔw ninnu bɛɛ tɛ lakalakatɔw ye wa olu ka kan bɛ fɔ bilen wa à partir aujourd'hui premier ministre a voyagé le président il est venu fɛn o fɛn bɛ kɛ jamana in kɔnɔ yan jamanaden 100 o 100 ala 90 t'a dɔn fɛn o fɛn bɛ sen na foyi ye bilahi fɛn o fɛn bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan n bɛ nin wele da Mali fanga de jango arajo ministry ani tele ministry bilahi n'u m'a lajɛ dɔɔni ka réunion wɛrɛ kɛ information ko la u k'a dɔn maliyɛnw tɛ foyi kalama foyi yɔrɔ janamɔgɔw tɛ dɛ Bamakɔ yan Bamakɔ yan tubabu kan mɛnna man ca o mɔgɔ tan kun bɛ bilahi 9 lɛtiri jira 9 na u tɛ foyi dɔn a la bon jamana min bɛ ye bamanandenw ni bamanankan fɔlaw ye o n'a fɔra olu bɛ min mɛn a tɛ fu ye journal parler mana ban fɔ n'i ye mɔgɔ ɲini k'i kɛrɛfɛ o ko di de n tɛ masiba da ye nin ye bɔnɛ ye bilahi bamanan n'u ko bamanankan bɛ fɔ a la bamanankan bɛ fɔ miniti damadɔ de et puis o ye kunbabaninw dama de talen ye ko o nu tigɛ fa a b'a fɔ arajo ministre ko Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ko ten ko Mali kunna sirila min b'an ka jamana kɔnɔ an t'a dɔn ko parce que a bɛ fɔ tubabukan la an tɛ tubabukan mɛn u k'a lajɛ dɔɔni ka segin an fa kan ma an tɛ kɛ tubabu ye wa tubabukan kalanni yɛrɛ ma foyi ɲɛ anw ye an filɛ o tubabu ka balawu kelen de kɔnɔ nin ko an ye indépendance ta mɔgɔ min ti fɛn k'i yɛrɛ ye e bɛ se ka indépendance ta
itisi iti ka kafe iti yere fe eni yene panasi ibo shuwa ayanga kafu anyi wallahi to abukoyi we min da mo ke ka amba do walibi buga ko da nyiraka kenaka buga ka ndu fangulu ulde ka balawu fulano feni wallahi me amba nyine ala fe ya rabbi anga jamana bi kishi tugo mina ala makera amin corona kelen ya rabbi ala majikara ala amin minu saraka ba fala anti fenda ni ngawo ni ba yere bo Mali kɔnɔ yan jɛkulu min bɛ ni an tun bɛ passeport dilan o fɛ fala ye bɛnkan min tun bɛ ani Mali cɛ o bɛnkan in bantɔ don nin kalo in na pewu n'i ma fili nin nansara kalo in tile 25 o bɛ kɛ baara in bannen ye pewu o la sa jamana ale min sigi k'i bolo fila da sen kan a fana ye maaw ɲini fala ye maa minnu bɛ bi n'olu nana ni passeport ye passeport min n'a bɛ nana kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw olu cɛla yaasa an ka jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min ye pisi min bɛ passeport in kɔnɔ fala ye a lakalibaw ni a baarabaw ani minnu b'a ɲɛdɔn olu ka kumana fɛɛrɛ 50 pisi bɛ se ka o baara kɛ a la kumabaw ye jumɛn ni jumɛn ye i bugunatigɛ sɛbɛnw marali kɔfɛ i yɛrɛ bɛ dɔɔni min ye o marali kɔfɛ fɛɛrɛ minnu sigilen don yaasa i kana se ka taa yɛlɛmali wɛrɛ kɛ olu faralen kɔfɛ o kɔ kan dɔɔni fɛn fɛn bɛ yen k'o b'i kan sa n'a bɛ fɔ ma dɔnniya caractère personnel a b'o bɛɛ lajɛlen mara i ka wolo sɛbɛn i si san i bɔyɔrɔ i ka jamana n'i ka photo fɛn fɛn bɛ yen n'i bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen kɛ fala ye o bɛɛ bɛ bila pisi in kɔnɔ min ye i tɔgɔla sɛbɛnw fana na minnu ye biométrimaw ye ka fara photo kan maa minnu bɛ sa n'olu b'u bolonɔ kɛ sɛbɛn na n'o ye empreinte digitale ye o bɛ se ka bila a kɔnɔ fala ye fɛn o fɛn de kɔni bɛ yen k'o b'i ka jamana kun kan i bɛ jɛkulu min kɔnɔ maa min ye passeport dilan olu bɔyɔrɔ n'u nayɔrɔ n'u taayɔrɔ bɛɛ lajɛlen o bɛ pisi kelen ale kɔnɔna na yaasa i kana se ka bala min ye tɛgɛnɔbila i b'a dɔn bi k'a fɔ ko bɔlɔlɔ sira ninnu fɛ u b'a fɔ de k'i bolo ja bolodenkɔni ja seere fɔ ne ma bolodenkɔni ja seere i k'o da ka i tɛgɛ da a kan o mana da yɔrɔ min fala ye ala yɛrɛ ka masaya kɔnɔna na maa si ni maa si ta tɛ kelen diɲɛ dugukolo kɔ kan donc o fana u b'o fana ta ka bila a kɔnɔ pisi in kɔnɔna fana na i yɛrɛ bɛ se k'i ka signatiri kɛ o ye fala ye signatiri i b'o kɛ maa min fana y'a kɛ o fana ka fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kɔnɔ k'a bɛndɛgɛmɔ k'a dilan k'a ɲɛ min ye waleya in ye a kɛkun ye mun ye taa ni ka seginw k'olu nɔgɔya fala ye bɔlɔw de bɛna na taa turu a bɛ fɔ masa ko borne SAS automatique olu de bɛna na taa turu i n'a fɔ min ja filɛ nin ye fala ye ne nana sisan pankurunjigi kɛnɛ kan nin pi bɔgɔden de bɛ i bɛ se n'i ka passeport a ma n'a ko ko bilenman o y'i ka tumutu ta bannen e bɛ to yen an bɛ taa biennale kɛ ka na fala ye maaw minnu tun bɛ jɔ fɔlɔ k'a fɔ ko n mɛnna n nana a kɛra ta a bɔra ta o banna o yɛrɛ ka ko b'i yɛrɛ bolo de sisan minnu bɛ yen sisan ni sigana kɛra olu la mansin yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kolonsalen don soba min kɔnɔ maa minnu bɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi olu b'o kɔnɔna na ye wa k'a fɔ ko n ye n ka sɛbɛn falen maa taara dugu la ni n ka sɛbɛn ye fala ye o tɛ se ka kɛ nin na tuguni dɛ a la dɔgɔduma fana ye min ye jamanaw kɔnɔna na maa minnu bɛ taa sira fɛ u b'a dɔn bɛɛ taa pankuru fɛ wa fɛn kelen bɛ taa sigi yen fana fala ye ni passeport b'i bolo i ka passeport i b'a yira sɛbɛn b'a lajɛ min ye baara in ye nafa min bɛ a la fala ye a la kumabaw de ye nin ye wa k'a fɔ ko a tununa a kɛra ta o kuma banna pewu pisi n'a y'i ja an kalamutu kene don diɲɛ kɔnɔ fila t'i dilan ka di maa si kelen ma donc nin fɛɛrɛ kura min sigilen filɛ nin fala ye nin de bɛna bila an ka passeport kɔrɔlen nɔ na wa min ye AES jamana bɛɛ ye bɛɛ bɛnna nin de kan ko ka nin de ta o de ye e-passeport ye wa ale de bɛna kɛ ka baara kɛ bi a dili n'a baara tɔw minisiri min bɛ yen n'o ye Dawudu ye ale min b'an ka jamana kɔnɔna lakana ko kunna fala ye ale na bɔ ka laseli kɛ baaraw bɛna kɛ cogo di sɔngɔko kɔni fɔra bɛɛ na ka ban dɛ 9,000 10,000 ani 8,000 n b'a fɛ bi n t'a fɛ ka si ne taatɔ don dugu la Segu ta pereselen don
an muto ta wata an wasegi fala muto ta aw bita wa kono no ta bita kai ani kinye ba bu suka tano e foito la abase akana bala de ha beni isego on da belebele nyi kata njo ka soro bi kata segu katla ka se kana kana jole soro arana tugunu ngoni donc sisa nimbara gouvernement alekrano ko de sigi senga ya sa bela jire misaka lafia chogomina muso togala do o nyeremali konna na fala no tunye kunu ngoye ni kalo itle tanu duru nye selege nani muso togodala muso ulu bela jire ngonu be usenga kunu ngo nyeneje bilibili ba sigira la sa wenzenga ufei miye muso ulu koni chama na falai ambe muso ufo chesiri ni timinanja fo tijani muso ti ala mayina konna na kai mara la falai muso ko gele abulu kane miye dugukolo soroli ko ye uere togola ta ka foro sene o sete ulu ye bi aminata esketa aloko sa kulu koni ube maloforo de konna na koyi miye jaje faraka ufei ye ngoni malobi senega nye mayina miye bafla be konna na falai ya ira saka foko uluka bara bela jile ke kunye bisegu dairi mesro togomina nga obi bara ke chawde bulude ulu koni be feo fembe nu magobo la bisegu soro nga jaje fara miye ayoro nye tiena musulaka ya ira ka kube baraka kono ka haka ube duma wali udafe dugu na ulu bela jile na baraka kono nga bimunga dulu ye ulu yere chama nga sega faranyanga kan ke nako mimba to bisegu yereta tiendo malufuru la barain akayu made dugukolo koni odetu ubulo wa dugukolo soroli bi o ka fana gele kosebe minye muso ye ukokulu be barake su anitle ulu koni tiena ka foko uye degun sora nga kadu yere de sisansa boluma yele mana na tugo la sa yere ka sega foroni soro yere falai ka jega o barake ka segu ka dema ta bar o dema ka sega ko ka dema majigi ai na morai amta yoroso ka fe kori ale boli damne na falai minye dongli ni tereni bolai o kon me sena yoroso fanchama bi kungo kono nawla karangana yaku kamba foka wala mano chesiri ni timinanja minye yoroso da dugu kono na falai goitara ka duba kambu foku wala mando myanga udo utatu ka no ni wati na nunu bela jilika kori akeru sagoi nga uko jongo ala salonda to bode chaya la koni sababu gara munye fenyene ma olu dona foro la falai ai cheni dugu yoro chamana nga sa u kalo kanu ujigige munye uye manyo min sene ni ma foko kabaeta do onzo ko manyo uyo min sene no ye kabai tiga jarala ka fe aleni malo ubino do kesa ka uyere buluma de menonte kori koni tiena makulu sawe uya ira saka foni watina kabini ni nungo ni fon boli damne na falai ala barika la songo jigina sugula ekoi uka dogojo fe bi mi e balo songo e aswe koro jigine no krengre na ala bi na mborai amta bankas ka uya ira saka foko nyina mamunu ngoni nulu fana ye dable ni sene falai ko dawuli la de da anyena koswe ubulo ale fana be dable ni nye uya ira saka foko mi nye nyina santai uya ni sho ko lu nyami nyana kata surati ga nguruga ale ni etiga ulu bela jilinda nywanfe mamunu ngoni ake uya ira saka foko ni ko chena au menu ira ka han falai sawre ko sawre kuna ninko sigi senga sijo tamani ale ka laseliw ye ninye minye sugu kerengrene kulukoro kaw fe kulukoro anga ka nyere fen fe falai o sugu tago flana ye mwa togola o sigira kulukoro kaw fe nin kalo entletan ani kolonto bara ngoni ga sa kulukoro ale chambre de commerce o konna na sabla chambre de commerce mo be ka ke bara yin singorma do no bi jamana nyama fe o la sa minye fere kala koni ma kemenyana o bora kulukoro kaw fe joila ni bamako kaw olu koni kala no ka dogo fien sigi tle sawa konna na wa baro sigu olu fana bana na ye ala muso togala do hugumu konna na sa no ni jensire nani togodala muso togala do ale ni jensire nani do min sigiro no senga balogo ka falai abela jire nyene ali kera bangas kaw fe kalo tleta ani woro ana tleta nduru ni tleta woro october kalo yi bara mega ke muso munu be nunu be togoda wala sa u koni ya yira saka fo joro mumbu ulula kabo kosebe go talila ni bara o kelila
nakɔ sɛnɛw ni baarabaw la u ka se ka s'u yɛrɛ kɔrɔ u de bɛ k'o ɲini nin waati na nka min kɛlen don ka ko gɛlɛya fala o ye Mali fan bɛɛ ye basigibaliya in o kɛlen don ka jawuli kɛ nka o bɛ n'a ta musolaka ninnu y'u fasa fili kosɛbɛ Bankasi marabolo la ka se ka baara kɛ ɲina u ko lafiya min nana u bɛ foli kɛ o la nka a ka d'u ye u ka dɛmɛ hali bi o la sa baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye ONG Pro Haridi ye ale ni muso du ni den bolofara min bɛ u fɛ yen olu sera ka dɛmɛ nin k'u ye k'u yɛrɛ boloma yɛlɛma an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale kɛnɛ kɔnɔna na lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologiriya bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen don a kama denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalo sara ye 2000 primaire ta ye 3000 complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka s'u ma baw waati an bɛ taa Kuluba conseil des ministres ale min bɛ sigi laada la araba o araba kunungo ta o fana kɛra fala ye octobre kalo tile 15 a ɲɔgɔn ye so kɔnɔna na Kulubakaw fɛ yen ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye furancɛla fanga ɲɛmaaya général d'armée Asimi Goyita baara minnu bɛ yen n'o kan ka kɛ sariya ɲɛbila sariyaw ye u y'o kumaw fɔ bɛn kɛra ka fana sariyaw olu minnu bɛ olu ka se ka dɔw kan ka lajɛ jɔyɔrɔ k'o di maa dɔw ma minisiriw ka baara bolodalenw an'u ka baara kɛlenw olu fana kuma kɛra fala ye sariya ko ta na sira fɛ sa minisiri min bɛ dugukolo ko kunna an ka jamana kɔnɔ o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye an ka kɔɔri dilayɔrɔ ye kɔɔri bayɛlɛma yɔrɔ min bɛ yen n'o ye CMDT ye ko ale kɔni ye décret dɔ ta sa ka yamaruya di titre foncier dɔ ko k'o di CMDT ma min ye Koko Fatakaw fɛ yen titre foncier in numéro ye fala ye 1448 min ye Kita marabolo kɔnɔna na Koko Fata a dilen no u ma ye baara in a kan ka bɛn tari 50 ma fala ye Koko Fata commune yɛrɛ kɔnɔna na a kɛkun ye mun ye sa ka CMDT yamaruya a ka taa usine jɔ ye min bɛ kɔɔri kolo bɔ k'a yɛlɛma k'a kɛ kɔɔri mugu ye min ye baara in ye sa n'o ye usine ye n'ale sera ka jɔ yiriwali kɔni o bɛna na dugudenw olu fɛ yen baara fana bɛ se ka sɔrɔ min ye kɔɔri yɛrɛ paratalen ɲumanw ye fana kɔɔri kolo bɔlen ɲumanw ye an bɛ se k'olu sɔrɔ an ka jamana ale kɔnɔna na min ye conseil des ministres ye a ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma fala ye minisiriso min bɛ jamana kɔnɔna lakanako la conseil technique 2 ale ye jɔyɔrɔ di sapeur pompier direction kɔnɔna na ɲɛmaa danganya ale y'o di maa min ma sa o ye colonel sapeur pompier Bakari Daw ye fala ye Bakari Daw an b'a dɔn sapeur pompier la k'a daminɛ duguma fo sanfɛ ale y'a bɛɛ kɛ ka sapeur pompier yɛrɛ k'a mobili boli
ka mauta ka circulation kɛ fala ye a y'o kɛ a y'i to la a ye unité ɲɛmaaya fana kɛ fala ye a bɔra o fana na u ye danaya d'a kan ale de tun bɛ Sogonikɔ yan Sogonikɔ sapeur pompier ɲɛmaaya tun b'a bolo nin waati laban in na n'i ma fili a kan ka kɛ kalan na a taalen no kalan na Camerounkaw fɛ yen n'o ye olu ka école de guerre ye a kɔni bɛ yen danaya in tara ka d'a kan k'a ka kɛ sapeur pompier maaw ka ɲɛmaa dankan ye fala ye an b'a fɔ sa n ko min ye daw ye anw b'a dɔn sabula an y'a dɔn INTM na kabi Saka ka waati fo kana se Katile ka waati ma o y'a sɔrɔ syndicat b'u ka yɔrɔ la nka bi syndicat tɛ yen dɛ syndicat tɛ yen bi donc daw hali kɔsa in na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigira ka sanjiko lakɔlɔsili baaraw kɛ fala ye a tun b'o fana kɔnɔna na donc maa min don maa caman b'a dɔn ka sababuya k'a ka timinanja n'a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔw ye an b'a fɔ ma sa n ko ala k'a k'a ma hɛrɛ ala k'a ta fanga ko a la ala k'a yɛrɛ nafalan bɔ a la ka jamana nafalan fana bɔ a la fala ye kunungo Dawudu ye danaya d'ale kan sapeur pompier maaw ka directeur général adjoint colonel sapeur pompier Bakari Dawu ministre b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna an ka lasigiden angolakaw fɛ n'a sigiyɔrɔ bɛ bɛn Luanda ma u ka faaba o kɛra Seydou Kulubali ale ye conseil des affaires étrangères ye ministre so min bɛ sifinw farikolo ɲɛnajɛ ale ni denmisɛnninw la kalanko ɲuman kunna adamadenya tɔbɔtɔliko la o fana ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma volontaire ka directeur o kɛra Ousmane Sina Jalo ye ale ye sociologue ye ministre so min bɛ muso den ani du kunna fala ye ale ye chargé de mission ta o kɛra Fatumata Tereta ye ko kunnafoni k'a b'o o baara ɲɛdɔn directeur min bɛ sa n'o bɛ musow olu ka ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na furuso kɔnɔna na u y'o di Yusu Bagayogo ma école karamɔgɔ don min ye enseignement secondaire la ministre so min bɛ yen n'o y'an yɛrɛ ta ye kunnafonidi ministre so fala ye ale fana ye jɔyɔrɔ di maaw ma conseil technique o kɛra Musokoro Konate ale ye kunnafonidila ye wa réalisateur fana don min ye Amidu Togo ye u ye jɔyɔrɔ do nka an ka journaliste in tɛ dɛ ale tɛ nin ye école karamɔgɔ ɲininikɛla ye an ka Togo tɛ Hogon Togo ale tɛ ale ye dɔngɔnɔ kunnafonidila ye nin ye dɔngɔnɔ chercheur enseignant ye conseil de ministre so min bɛ yen n'o bɛ seko ni dɔnko kunna o ye chef de cabinet o kɛra Saliya Male ye ale ye école karamɔgɔ ye min ye chargé de mission ye sa Adama Kouyaté o ye journaliste i b'ale kɔni dɔn ORTM cɛjan ye a yɛrɛ tun bɛ dafe nɔfɛ o don ko Sikaso sisan ko ale kɛra chargé de mission ye journaliste don o kɔrɔ maa kun chargé de mission jɔyɔrɔ min kun labilara ni dɔ bɔ ORTM mɔgɔ dɔ de fana tun bɛ yen o bɔra ale bilara o nɔ na sisan ministre ka baara kɛlen n'u ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na fala ye min ye ministre min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna a ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ min ye kalanta n'o o ye san 2025 kalanta hukumu kɔnɔna na sa septembre kalo tile 24 tile 25 tile 26 san 2025 fala ye olu ye barosigi belebeleba kɛ barosigi kun ye mun ye ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan sa denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ sanayɛlɛ kalansow la u ka se ka fɛnw ta bi minnu bɛna nafa ɲɛ u ye baara in kɛkun kun ye min ye fana karamɔgɔw olu fana k'u ka kow sinsin fɛɛrɛw ka jamana yɛrɛ mago bɛ fɛn minnu na k'o kalanyɔrɔw k'olu ɲɛfɔ denmisɛnninw ye somaw ni ekɔlidenw ni ekɔliden somaw k'u bɛɛ lajɛlen ladɔnniya sa fɛɛrɛ kura minnu sigilen don sen kan sanayɛlɛ kalansow la yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na sanayɛlɛ kɔfɛ ka se ka baara sɔrɔ min ye nin tako 25 ye n'o ye kalanta in ye sa a kɛra sababu ye ekɔli minnu bɛ yen n'olu ye kɛnyɛrɛye kalansow ye kalansobaw olu kana kɛnɛ kan kalanso minnu fana bɛ yen ni gouvernement olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn dɛmɛ baara minnu bɛ kɛ sa ka se ka na n'olu bɛɛ lajɛlen ye waleya in y'a to sa laɲiniba minnu bɛ yen bi n'olu ye yɛlɛmalibaw ye k'o ɲɛfɔ o kalansow n'o baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye u ka se ka faamuyali kɛ sabula a kɛkun ye min ye denmisɛnw bɛna kalan min kɛ u ka se ka o diplôme fana sɔrɔ wa diplôme ka se ka taa kɛ ka baara kɛ directement yanni an bɛɛ k'an ɲɛsin biro kɔnɔna ale ma ministre min bɛ yen ni ale bɛ muso den ani du kunna ale conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira sa k'a fɔ ko min ye npogotigininw tɔgɔla don ye fala ye farafinna kɔnɔna an fanfɛ bolo ni camancɛ bolo fɛ k'o lajɛ kɛra nin kalo in tile 10 ka taa bila tile 11 na Dakarikaw fɛ yen
baara in kun sigi kun ye min ye fɛɛrɛ ni dabali ka sigi min ye npogotigiw ye olu bɛ se ka don ba la cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲiniw ye sa u fana ka se ka faamuyali kɛ u ka diɲɛ taabolo la lajɛ in senfɛ sa minisiri y'a yira sa k'a fɔ min ye maa mafalenbaw ye ka bɔ farafinna an fanfɛ bolo ni camancɛ bolo fanfɛlaw la olu minisiriw caman nana min ye muso ni den ni minisirisow ye fana olu fana nana kɛnɛ ka ye ale yɛrɛ ye kuma ta mali ka fɛɛrɛw mali ka taabolo ni mali ka ko faamuya cogo ka ɲɛsin npogotigiw ka ko ma a y'i da don o la min ye ko in yɛrɛ kuncɛli la sa fala ye u bɛnna min kan sa ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan cɛ ni muso u bɛɛ lajɛlen ka damakɛya kalanko la an ka jamanaw kɔnɔ fɛɛrɛ ka sigi sen kan sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min b'a to kɛlɛ minnu bɛ an ka yɔrɔ la ni waati gɛlɛman ninnu kalan ka se ka kɛ denmisɛnninnakaw fɛ min ye denmisɛnw ye u ka se ka kɛnɛya sɔrɔ ka ji sɔrɔ min ye saniyaw ye ka se ka u fana baaraw kɛ lakɔlɔsili ka ta ka ɲɛsin u ma sa min ye baadɛbɛ dasiri ni degun fɛn fɛn bɛ k'u b'o sɔrɔ furusosigi hukumu kɔnɔna na ko ka se ka olu fana ban minisiri ko sa ko a ka taama sen fɛ maliden minnu bɛ dakar ale ni olu ye ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye ka jamana kibaruyaw k'olu d'u ma minisiri min bɛ jagogo kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye kɔnsɛri minisiri ladɔnniya fala ye ko min ye jɛrɛ 7nan ye sa n'o ye kɔɔri tɔgɔladon ye jamana 4 minnu b'a kɔnɔ ka fara Côte d'Ivoire kan ko olu kɔni tun bɛ lajɛla Rome italikaw fɛ yen don in sa ale kɛkun tun ye mun ye ka se k'a lajɛ kɔɔri yɛrɛ bɛ se ka kɛ ka yiriwali kɛ cogo min na ka k'an ka siniɲɛsigi ye jamana minnu tun b'a kɛnɛ ka sa minnu ye kɔɔri sɛnɛnabaw ye ka Côte d'Ivoire fara o kan olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ kan ye a kɛkun ye sa yiriwali kuntalajan fɛɛrɛw ka se ka sigi nin jɛrɛ 7nan in k'a kuma tun bɛ tali kɛ min na sa o ye kɔɔri ale ka se ka kɛ an ka siniɲɛsigi o sinsinla ɲumanba ye baara in kɛnɛ kan sa minisiriw kɔni caman nana min ye jamana ninnu minisiriw ye ka fara Côte d'Ivoire ta kan banque mondiale ale ka maaw tun bɛ fala ye min ye nanzaralakaw ye Brezilikaw ka lasigidenw olu fana tun bɛ kɛnɛ kan Inde ani farajɛlakaw ka taa fara jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o bɛ kɔɔri ko la kɔlɔsi diɲɛ seleke 4 tɔgɔ la olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka fara yiriwaliko ta nasira kan diɲɛ seleke 4 yɛrɛ ta baarakɛlaw ka tɔnba n'o o ye baarakɛlaw ka jɛkuluba ye sa olu fana bɛɛ lajɛlen ka cidenw tun bɛ kɛnɛ kan minisiri a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ ye a coordinateur o tun bɛ Mali de bolo o hukumu kɔnɔna na sa jamana 4 ka fara Côte d'Ivoire ka fala ye olu ka laseli ale de y'a kɛ a y'a yira sa k'a fɔ a k'a ka kumaw sinsin min kan kɔɔri tiɲɛ don bi dɛmɛ bɛ ka ta ka don a ma nka kɔɔri sɔngɔ a tɛ ka kɛ jamanadenw sago ye a tɛ ka kɛ min ye kɔɔri feereba ni kɔɔri dilanbaw olu sago ye fala ye ko k'a lajɛ sa dɛmɛ min bɛ don kɔnɔnaw la jamanaw kɔnɔnaw la jamana ɲɛmaaw fɛ u k'a lajɛ u ka se ka sigi sen kan kosɛbɛ ko yan'u ka lajɛ 14 o nata in cɛ n'o kan ka kɛ marisi kalo nata min ye san 2026 Yaoundé kaw olu fɛ yen k'u b'a fɛ sa fɛɛrɛ ka sigi sen kan bɛnkan ka sigi sen kan kɔɔri yɛrɛ a ka se ka dɛmɛ kosɛbɛ jamanaw fɛ o musakaw bɔli o ka se ka sigi sen kan o ka sana sugubulon ka se ka sɔrɔ u bɛ se ka sagona feerew kɛ cogo min na minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ni adamadenya tɔbɔtɔli a ye kɔnsɛri minisiri ladɔnniya fala ye bana min b'an fɛ yan sa n'o ye dengue ye k'a cayara tuguni dɛ k'a cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta in kan furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Asimi ye k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ sa k'an ka hakili to tangalaw na mun b'an kisi bana juguw ma an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ dengue yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi ko sabula ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye Bamako octobre kalo tile 15 san 2025 secrétaire général du gouvernement Brahma Kulubali chevalier de l'ordre national. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da
wala ye premier ministre ale bɛ taama daminɛ bi sɔgɔmada in na Tumbutukaw fɛ yen min ye général de division Ablaye Mayiga ye a n'a kun bɛ sa pankurujigi kɛnɛ na min ye Tumutu cɛ n'a muso Tumutu cercle 13 min ye u ka gouverneur ye sa n'o ye contrôleur principal de police Bakun Kante ale ni maire n'o ye an yɛrɛ kunnafoni ɲɔgɔn tandina ye a tandina ye ka taa fara kabilatigiw kan misiri saba bɛ Tɔnbɔkutu n'o ye Sidi ye Asangore ani Jingare Bɛri ye kabilatigiw u bɛɛ lajɛlen fala ye ko ka bɔ ko ka min ye Mayiga kɛ ko k'a kunbɛn premier ministre a taakun yɛrɛ jumɛn ye Tumutukaw fɛ yen fala ye maakɔrɔw n'o ye dugutigilakaw ye olu tɔgɔla bulo a ye min ɲɔgɔnna Kurumo Karili birigiden fɔlɔ da Segukaw fɛ yen k'a da Kulukoro k'a da Joyilakaw fɛ yen ale ni Kucala o baaraw a bɛ to birigiden fɔlɔ fana da o fana hukumu kɔnɔna na tuguni Tumutu dɔgɔtɔrɔso o kan ka lakurakuraya o lakurakurayali hukumu kɔnɔna fana a bɛ to fana birigiden fɔlɔw da o baaraw bɛ se ka daminɛ cogo min ye Ablaye Mayiga ye a ka taama in fana senfɛ a na taa i ɲɛda yɔrɔw ka sa yɔrɔ minnu bɛ yen bi ni olu kan ka biennale bisimilali baaraw kɛ fala ye n'a tilar'o la tuma min sɛnɛkɛyɔrɔ min bɛ yen n'o b'a fɔ ma ko plaine rizicole ni malo bɛ sɛnɛ ye Tumutukaw fɛ yen a bɛ t'i ɲɛda o fana yɔrɔ kan sabula o baaraw fana kan ka daminɛ ka lafara halisa a bonya n'a makama kan gouvernement ale ka yamaruya kɔnɔna na min ye dugudenw ye an'olu na ɲɔgɔn sɔrɔ chambre de commerce fana kɔnɔna na fala ye ka taa barosigi kɛ sa Tumutu cɛ n'a muso mun b'u kun n'u kan cɛ u n'o fɔ premier ministre ɲɛna baara in kɛkun ye mun ye marabolo ɲɛma a yɛrɛ ka taa fanw bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye ani dugudenw ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa degun minnu b'u la ka se k'a sigi sen kan m'a f'i ɲɛna kunun k'a ko maaw ka bɔ yala ale tɛna se ka sigi o la dɛ n'i ko an ka taa i yɛrɛ ka kɛ ɲɛfɛ dɛ donc Ablaye Mayiga a kɔni Tumutukaw a b'olu ka yɔrɔ la nin waati in na sa ni ala sɔnna ma tile tɔ kɔnɔna na fɛn fɛn mana bɔ taama in na fala ye a ja n'a kumakanw an na olu yira aw la n'an bɔra Tumutu an bɛ taa Gawokaw fɛ yen min ye général de brigade Mamadu Masawule Samake ale min ye dugukoloko ɲɛmaa ye Gawo mara la Tumutu Kidal ale ni Menaka a ko sa ko jamana tun ye yamaruya ta fala ye sanubɔyɔrɔ min bɛ Gawo yɛrɛ kɛrɛfɛ la n'u b'a fɔ ma ko Ntaka sanubɔyɔrɔ ye gouvernement ye yamaruya ta k'a fɔ sa ko maaw ka bɔ a kan o bɛɛ n'a ta anw tulokun gɛlɛn kelenw anw kun bɛ k'an ka sanu bɔ cogo min ka d'an ye su ni tile a sirabaw tɛ sɔrɔ bingaliw bɛ ka caya Masawule a ye communiqué kɛ ka ci Gawo radio so bɛɛ la maa minnu bɛ kɛnɛ k'a ye ko waati dilen n'u ma k'u ka wuli n'u ma wuli dɔgɔkun nata in sɔrɔdasiw na jigin kɛnɛ k'a ye an ka général de brigade Mamadu Masawule an k'a yɛrɛ lamɛn. Conseil des ministres ye décret dɔ ta min bɛ sanu dingɛ minnu bɛ Ntaka commune kɔnɔ ka affecté SOREM ma n'o ye an ka société d'exploitation de minerais et de ressources du sous-sol ye Mali kɔnɔ a don ni bi cɛ société min kan ka na exploitation na jatigɛ wale tabagaw ni fɛnw ka y'u empêcher à présent u kana se ka na sigi site kan pour que u bɛ se ka u ka baara daminɛ walasa faso bɛ profiter Ntaka sanu dingɛ ni fɛnw na o kama faamaw ye décision ta pour que ka fanga la segin commune kɔnɔ Ntaka commune na a masurunya bɛɛ lajɛlen na u ye décision ta pour que autorité de l'État bɛ établi Ntaka commune kɔnɔ a n'a masurunyaw et finalement site d'orpaillage minnu bɛ yen nɔ ka loi sigi a la o cadre la communiqué dama dama bɛ passer la tile filanan na radio la pour que ka population bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ exploitation illicite minnu bɛ ka na wari cɛ étrangers ni maliens ni terroristes minnu bɛ ka a wari cɛ ka taa n'a ye ka sɔrɔ faso tɛ profiter la bɛɛ ka baara jɔ yanni wagati dɔ cɛ a bɛ passer la communiqué la o wagati tɛmɛnen kɔfɛ faamaw bɛna wuli ka jɔ kɛ pour que yɔrɔ bɛ segin yɔrɔ contrôle n'a fɛn bɛɛ bɛ segin état ma et faciliter que SOREM ka wuli ka ni implanter ka baara daminɛ ka baara kɛ contrat kɔnɔ contrat min b'a ni faso cɛ ni min ma ɲa i bɛ fɛ ka don ka taa baara kɛ o kɔfɛ contrôle tɛmɛnen kɔfɛ a tigi k'i jija a ka papier sabatilenw ɲini minnu b'a to u bɛ se ka don ka taa sanu bɔ et ka k'u sago ye mais yanni contrôle bɛ état ka contrôle bɛ sigi yɔrɔ min kan an ye communiqué kɛ bɛɛ ka wuli ka bɔ yen nɔ mɔgɔ si kana sigi yanni délai fɔlen nin tɛmɛnen kɔfɛ n'o tɛ ni min ye min na sɔrɔ o la i tigi y'a laɲini hakɛto b'a la sallallahu wa salim. Nin ye général kumakan ye ala ye Masawule ale kɔni ti maa ye min bɛ fɔ maaw ye tuguni jamana in kɔnɔ an b'a fo
baara kɛcogo ɲuman na ani laseli la sabula ni ne ka ɲi yanni ka taa maaw lawuli i ka kɔn k'a f'u ye hakilima minnu b'a la olu ka se k'o tan sɔrɔ k'u ka kasaw cɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka wuli olu na wuli nka minnu tɛ fɛ ka taa o tɔ a yɛrɛ ye min fɔ ni min ye min sɔrɔ o la o y'o laɲini n'an bɔra Gawo Fala ye an tɛ taama dɛ an bɛ pankuru de ta hali bi an bɛ taa jigin Kayiba Jabate Kayi kɔnɔna na sa polisiw olu b'u ka baara la maaninfinw n'u bololaminɛw olu bɛ se ka lakana cogo min ye contrôleur principal de police n'o ye directeur régional ye Tapa Uri Jalo ale ka yamaruya kɔnɔna na Kayi dugu bɛɛ lajɛlen na n'a lamini bɛɛ lajɛlen na Fala ye okumu kɔnɔna na sa min ye Kayi ye polisiso min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko chemin de fer nin kalo in tile 10 n'a ɲɛmaya bɛ commissaire principal Mohamed B Kumare bolo olu ye siganama dɔw olu minɛ maa 4 minɛ nin kalo in tile 10 maa 4 kun do Fala ye min ye misi galaka misi kɔkolo a woro n'a kunkolo a n'a bosokolo ka taa se a nugu n'a banugu bɛɛ lajɛlen ma sa a n'a a wɔrɔɲɔgɔnw ni a fɛnw bɛɛ lajɛlen Fala ye o de yera ninnu bolo koyi waleya in yɛrɛ nana cogo di a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye waleya in ye maa damadɔw de bɛ sa olu kɔni kun ye misi in yɛrɛ kɔni bosoni yɛrɛ daminɛ pewu koyi k'a bɔ ɲɔgɔnna pewu e bɛ biɲɛ san wa biɲɛ kɛnɛkɛnɛ bɛ anw bolo ɔrɔɲɔgɔn bi yan min ye jungun ye o min ka di maa dɔw ye Fala o b'an bolo yan nɛn bɛ yen kunkolo bɛ yen tulo bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen b'an bolo o la sa olu b'o dɔnkilida la tuma min na pawu min ye Mohamed B Kumare ka brigade maaw Fala ye u nana yiriw kan ɲininkali de nana kɛ sa ko ma ko a ko kɛra cogo di ko ko jɔnni y'anw ko fɔ ninnu ye polisiw olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sa k'a yira k'a fɔ ko min ye Kayi sugula Fala ye sugulamaw misi sara olu de bolo misi in salen olu t'a fɛ k'a feere u ye katakatanitigi de wele karisa taa nin bila dugu kɔfɛ nin kɔni nin ko banna nin tɛ se ka dun o kamalennin min y'o ye dɛ o de filɛ ka maa 2 wele ka fara a yɛrɛ kan k'u ka jɛ ko ka nin wale in kɛ Fala ye yan'u ka taa misi in fili olu y'a bosoni daminɛ anw bɛɛ tun ye commande k'a la koyi a kun da ka di kojugu a tulo da ka di tulo da ka di dɛ maa 4 u y'u firi misi in ka Fala ye k'a fɛn bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ ɲɔgɔn kan u ye busekɛ dɔ wele dɛ u ye buse dɔ wele o min bɛ sugu duman yɔrɔ dɔn u ka bɛn a kan o la sa brigade maaw surulaw ka u bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'u ye min ye misi bosonen n'a kɔti n'a kɔkalaw n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen anw mana an ta waati min maa dɔ de y'u ko fɔ k'a yira sa k'a fɔ k'ale ɲɛ bɛ dɔw la ɲamanton dɔ kɛrɛfɛ k'u bɛ ka misi boso ko nin ti laadala ko ye yɔrɔ in na ye dɛ o la sa min ye Mohamed B ale ni Kumarekɛ ale y'a ka polisi brigade maaw wele olu y'u senteriya joona ka taa bɔ ninnu ka ye Fala ye ka tɛgɛ kɛ u kan maa minnu minɛna sa a fɔlɔ o ye OT ye san 19 DS san 21 ID san 23 LS san 23 u bɛɛ lajɛlen bilalen don bi manade dépôt la Fala ye min ye kiiri sigilamaw olu n'a ko tɔ fɛsɛfɛsɛ nin baara min kɛra Tapa Uri ka maaw fɛ Jalo a n'a ka cɛdenw ka taa tɛmɛ a ka commissaire min sɛbɛnni fɛrɛ kunna ko baara kɛcogo k'a ɲɛna maaninfinw n'u bolominɛw la kɔlɔsili o y'olu kalekan ye ka kɛ ni u ka ɲɛmaaba n'o ye polisi yɛrɛ direction ɲɛnamaba yɛrɛ bi Fala ye o ye contrôleur général de police Yusu Kone kabi a nana su t'a ye tile t'a ye su ni tile wulikajɔ a bɛ k'o kɛ a fana ko sa ko minisiri n'o ye Dawudu Ali Mohamɛdi ni o ye danaya min d'ale kan f'ale fana k'o se fo ka s'a seyɔrɔ la min ye contrôleur principal de police Tapa Uri Jalo a n'a ka cɛdenw ko k'u foya baara kɛcogo ɲuman na Kayi kɔnɔna na wa kabini a taara Fala ye ayi u ka taa Gawokaw ɲininka Tapa laban nin ale n ko a dali man d'a ye di ale ko baara di n'Ala sɔnna a ma Fala ye n bɛ taa n'i y'a fɛ yen a yɛrɛ ka dugu don nka aw yɛrɛ nka i ti Tapa dɔn dɛ on s'en derrière moi quoi Fala ye polisiw k'u fo bi na Bamako y'an yɛrɛ fana minnu bɛ sirada ninnu na an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn baara kɛcogo ɲuman ani ko kɛcogo ɲuman na an bɛ taa Faransi Momo ale ko k'a ma ko dɔ faamu ɲininkali dɔ b'a fɛ ka kɛ ni démocratie ko ye an k'ale lamɛn ne ko an lamɛnbagaw aw jɔn kelen bɛ se ka anw bɔ fili la maliyɛn dɔw tagabolo la u ka tagabolo min an ma faamuya sɔrɔ a la maliyɛn dɔw ye Mali bila ka boli ka na sigi Faransi yan
a dɔw taara sigi Côte d'Ivoire an b'a ye waati bɛɛ u b'an ka jamana marabagaw u lagosi kosɛbɛ k'u ye bɛɛjɛ fanga k'o ndaraki maliyɛnw na ko liberté d'expression n'a bɛ fɔ mun ma k'i ni dungo kuma fɔ jamana ko la k'u y'o bali mɔgɔw la tuma bɛɛ waati bɛɛ an b'a ye u bɛ to ka sɛbɛnniw kɛ u bɛ bɔ u bɛ kuma u bɛ an ka jamana marabagaw la gosi kosɛbɛ n'o o kumakanw ye u ko a bɛ fɔ fɛn min fana ma k'i ka nisɔngoya yira ka bɔ dugu kɔnɔ k'i ka nisɔngoya yira n'a bɛ fɔ o ma ko marche n'o ye marche ko an ka jamana marabagaw ye marche minɛ maliyɛnw fana la ko démocratie minɛra Mali la liberté d'expression minɛra a bɛ o kuma b'a yira marche de ka d'olu ye nka marche minɛra olu la aw minnu bɛ Faransi yan aw minnu bɛ Côte d'Ivoire Français marchera yan dɛ an m'aw ye marche la ni marche ka di aw ye Français marchera ka marche fo k'u ka samara tigɛ Français marchera ka marche o kumakan ma lamɛn fo Français ye kasiw kɛ polisiw ye maa dɔw bugɔ k'u bana maa dɔw fana minɛlen d'u bolo olu bɛ kaso la marchikɛlaw an y'a mɛn fana Côte d'Ivoire u ka marche senfɛ mɔgɔ dɔw banana fo kibaruya dɔw la sera an ma k'a fɔ ko maa 2 sara la nka komi aw ko démocratie liberté d'expression ni marche ka d'aw ye aw kun kan ka taa marche olu nɔfɛ aw bɛ marche min ɲini Mali la ni marche de y'aw bolo aw ma taa marche kɛyɔrɔ la o tɛ baasi ye nka marchikɛlaw ka minɛ k'u datugu kaso la marchikɛlaw ka minɛ k'u bugɔ k'u bana aw kun kan k'o condamner dɛ n'a y'a sɔrɔ ko aw ta tɛ mɔgɔ ko ye parce que o liberté d'expression dɔ de fana minɛtɔ ye aw bɛ ka fɛn min lagosi aw ka jamana marabagaw bolo o fɛn kelen de fana bɛ ka kɛ aw sigiyɔrɔ la yen nɔ ne hakili la aw kan ka kuma o kan nka an m'aw ye ka kuma o kan a bɛɛ dun ɲɛ bɔ o la an y'an sigi ka miiri an ko an ma se ka foyi faamuya nin na o tuma mun de bɛ yen e y'i ka jamana marabagaw la gosi ko min na e yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na o ko kelen bɛ ka kɛ yen fana mais e b'olu tigilamɔgɔw nɔfɛ yen tuguni o tuma i ka problème ye jumɛn ye mun ka laɲini ye jumɛn mun de ko b'i kɔnɔ an kɔni an ma faamuya question kɔni filɛ nin ye ni mɔgɔ min bɛ se ka an jaabi ka faamuya di anw ma commentaire la a bɛ diya an ye parce que an m'a faamuya. farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ fala ye une fois n'o ye ka maaw ɲini maa minnu bɛ taa farafinna anw fanfɛ bolo jɔyɔrɔ fa sifin minnu ma san 17 sɔrɔ olu ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan farafinna walanba n'o o ye coupe d'Afrique ye kunun ko jamana 2 dɔnna han Mali yan'ale ka jouer fɔlɔ Guinée Bissau ni Senegal tun bɛ ɲɔgɔn na fala ye wɔlɔfɔw ka denmisɛnninw ye 4 ani 0 de kɛ olu la min ye wɔlɔfɔ denmisɛnninw ye nin ye olu taalen final la wa min ye jɔnjɔn ye a b'olu de bolo fana han olu kɔfɛ sa anw ni an diɲɔ u ya anw bila ɲɔgɔn na a daminɛ yɔrɔ min ye laginɛkaw ye fala u firila an kan dɛ ka fiɲɛ tigɛ an na pewu ka kelen don an bɛ t'o ji bɔ yɔrɔ o yɔrɔ maa caman kun taara so ka ban balontan anw ka denmisɛn ninnu u bɛ dusukundimitɔ fa o u ti biro jama ɲɛna f'an dalen so ne bɛ Modibo Sidibe ka dafa jama bɛ ka kule tuguni n ko mun kɛra k'an y'a égaliser fala i b'a dɔn ne ko k'aw ka taa n'a fɔra ka segin ko mɔgɔ bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye farikolo ɲɛnajɛ in kɔni taara cɛ sa surɔ 2 ani 1 nka tiɲɛ na halisa u k'an ka denmisɛnnin ninnu labɛn fala ye c'est à dire carré kɔnɔ ballontan système de bɛ olu bolo o ni ballontan ba o n'o tɛ kelen ye c'est à dire bɛɛ bɛ fɛ k'a jira n bɛ se o ye carré kɔnɔna de ye mais nin na bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don mais denmisɛnninw don fana nin y'u siɲɛ fɔlɔ ka se nin kɛnɛ sugu kan parce que est ce que ninnu yɛrɛ kalo 3 kɛ labɛn na yan'u ka na nin fɛn kan donc fo ka labɛn ninnu bɛ siɲɛ fɔlɔ de ye ka ye nin kɛnɛ sugu kan bon c'est comme u qualifiera entraîneur ka to ka kuma u fɛ et puis dege karamɔgɔba minnu b'an fɛ yan Jibril Dramew Murule ninnu ni Bayibaw minnu delila ka fɛn kɛ u k'olu fana bila u k'a dɛmɛ quoi k'a dɛmɛ kosɛbɛ parce que kunun y'a ye k'a fɔ dɛmɛ nana dɛ papier min tun bɛ ka bɔ sanfɛ ka jigin dugu ma a ka ca ni ba n'a si ye an kun bɔtɔ de kun don o tun y'an bɔlen nka sisan an b'u fo
mamuni yɛrɛ n'olu sera ka nin fɛn baara in kɛ sa an ka denmisɛnnilakaw 2 ani 1 min ye dama mamadu tarawele ale ka denmisɛnninw do fala ye kunu kɔni o kun bɛna t'u tobi ji la dɛ nka an b'u fo k'u waleɲuman dɔn cɛlu 2 kɔni an bɛ se k'a fɔ sa o ye kɛra anw kanu na ni ala sɔnna a ma sibiri nin kalo in tile 18 mamadu konate na nɛgɛ kanɲɛ 19 waati mali ale ni senegal an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ final kɛnɛ kan fala ye an kɔni talen no coupe d'Afrique la ka ban a tɔ ye ka coupe ta sa k'an ka tulon tɔ ja an bolo n'o tɛ laɲini o sabatira an bɛ denmisɛnninw ka lakana dege karamɔgɔw k'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la min ye Isaka Jakite ko in ɲɛmaaya b'ale min bolo n'o ye labɛnbaga ye sa an b'a fana fo nka sinon a fana sɛgɛnna kunun dɛ fala ye laseli dɔ sen fɛ diɲɛ seleke naani tɔ min bɛ yen n'o bɛ maanifin minnu bɛ bɔ u sigiyɔrɔ la olu ka ko kunna ani jo sariya tigilamaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye basigibaliya min b'anw fɛ yan k'a kɛlen don ka kɛ birisa ɲami ye bi maa 13 987 olu kɔni ye degun sɔrɔ ka kɛ ni jo sariya ale lafasabaliya ye an ka jamana kɔnɔna na nizɛrikaw fɛ yen wolomasiri tabaw u y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka gun kɔnɔna na fala ye maa 769 n'olu tun kɛlen don bamajɔlen juguya walekɛbaw ye u ye marifa da kalankɛriw kunna o kalan banna olu bɛna don wolomasiri tabaw ka gun kan nizɛrikaw olu fɛ yen maa 769 n'u kun kɛlen don ka taa bamajɔlekɛbaw nɔfɛ minnu ye marifa da kalankɛriw kunna sa dɔgɔkun tɛmɛna bɛɛ lajɛlen kun cɛra olu bɛna fara nizɛr ale wolomasiri tabaw kan laginɛkaw fɛ yen u ka minisiri min bɛ yen n'o bɛ ka bagan marako kunna fala ye n'o ye Felix Lama ye a y'a yira sa k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan sa u ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baganw bɛ munumunu salo minnu kɛ ale y'a yira a ka communiqué kɔnɔna na ko ntɛnɛn tɛmɛnen ko bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ k'i ka bagan mara i fɛ yen yaasa olu bɛ se ka kimɛli kɛ anw b'a la an b'a la n ko bɛnkan mun n'anw cɛ ayiwa an ka tila ka yubaba ka maaw wele laginɛkaw ka nin ko in salon ko fana u y'a ɲɔgɔnna kɛ u tilala ka fɔ ko anw t'a la Guinée Bissaukaw fɛ yen fala ye kalata labɛn bɛ sen na min ye fanga ŋwaradaba min bɛ yen n'o ye premier ministre kɔrɔ ye Domingo Simões Pereira ale tɔgɔ tɛ cɛbaw la dɛ cɛbaw tɔgɔ bɔra k'a yira sa k'a fɔ ko minnu sɛbɛnna na se ka don novembre kalo tile 23 kalata la sɛbɛn bɔra mɛ min ye fanga ŋwaradaba ye ale t'a la jamanakuntigi n'o ye an balimakɛ ye Umar Sisoko Embalo ale bɛ a la bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko min ye octobre kalo tile 13 o tɛ kunna sini ye sa wa k'o de senfɛ sa u ka cour suprême ale kɔni ye cɛbaw tɔgɔ di k'a yira sa k'a fɔ ko ninnu kɔni bɛ se ka taa nka min ye fanga ŋwaradaba ye n'o ye Domingos ye ala ye nin cɛ ma nɔgɔn dɛ Domingos bon komi ninnu fana fɛ a tɛ fɔ maa ma ko maa ye dɔrɔgu feerela ye Madagascar colonel Arambiandina ale y'a yira sa Arandriamina ale y'a yira sa k'a fɔ k'ale ye fanga ta han conseil de défense nationale k'o ɲɛmaya bɛ ale bolo nin waati na sa ko jamanakuntigi kɔrɔ kɔni k'u to ka kuma lamɛn faransikaw fɛ yen député minnu bɛ yen n'a fɔ ma ko RN olu kɔni bannen don pewu min ye RN député dɔ fala ye ale tun banna pewu François Bayrou waati min na a tun bɛ fanga ko kunna ko fo sariya dɔw bɛ yen a k'olu falen ka bɔ a ka baaraw kɛcogo la yaasa min u bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min o laɲini min n'a tun y'o kɛ ka taa n'o ye kiiribulon na ko a ma wasa sɔrɔ a ko la han min ye faransikaw fɛ yen premier ministre eko alisa ale tɛ girin na wa yaasa ka gouvernement kana ci min ye Ukraine kaw fɛ yen sa Ukraine ministre min bɛ yen k'a fɔ nanzaralakaw ka ministre minnu bɛ yen n'olu bɛ OTAN kɔnɔna na k'u ye ɲɔgɔn ye kunun ko Bruxelles n'o ye Belgique faaba ye k'a lajɛ sa fɛɛrɛ de bali bɛ se ka siri sen kan n'u bɛ se ka Ukraine dɛmɛ cogo min nka u y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ ka nin bɛɛ kɛ ko irisi kɔni bɛ munumunu salo la u ka sankolo la ni a ka pankuru ye su ani tile ko ka fɛɛrɛ ɲini o fana na ko n'o tɛ ko a ko bɛna gɛlɛya dɔw ko k'u k'a fɔ Trump ye yaasa nin ko in fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na sabula ni min wala ye fɛn dɔ bɛ sɔrɔ sen na ka na anw de t'a kalama nka ala k'a ɲɛ halisa Trump ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 6 olu ka visa États-Unis t'o lakodɔn tuguni o maa 6 in sa k'u ye kumaw de fɔ u fɛ yen kuma minnu ni ale yɛrɛ bolo a ka cɛ min fatura n'o ye Charles Kirk k'u y'o ka saya kɛ i n'a fɔ ko bolofɔkɔfɛ ko maa minnu ye nin waleya in kɛ sa o maa 6 fala ye ko olu kɔni ko u ka visa ko k'a minɛ o la k'u gɛn ka bɔ États-Unis ale kɔnɔna na min ye Trump ye ko maa bɛ se cogo di ka maa ka saya k'i sigi k'o kɛ ɲagalabɔ ni yɛlɛko ye
ko k'a fɔ ko foyi tɛ bɔ o la ko k'o tigilamaw to yen k'o tɛ se ka bɛn ko sariya b'a jɔ a jɔyɔrɔ la o ye tiɲɛ ye nka jamana bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ kuma tɛ ni bɔ ko o tɛ tulonkɛ ko ye amerikɛnw olu fɛ yen diɲɛ seleke naani jɛkulu min bɛ yen ni ale bɛ baloko kunna a ko ko baloko n'o ye pam ye fala ye k'olu bɛ balo min di jamanaw ma k'u dɛmɛ ko ko bɛna gɛlɛya dɛ sabula min ye maa 14 ye k'olu bɛna degun sɔrɔ sabula musaka min tun bɛ d'olu ma u ka se ka baara kɛ n'o ye jamana caman y'i ka wari tigɛ ka bɔ olu la kɛrɛnkɛrɛnnen la États-Unis kaw olu de ka wari tigɛta cayara ni bɛɛ lajɛlen ta dɛmɛ k'a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ min ye maa 14 diɲɛ kɔnɔ olu de kɔni tɛna se k'u ka dɛmɛ sɔrɔ waati nataw la waati yɛlɛma kɔlɔlɔw fala ye k'o de bɛ ka boli diɲɛ kan bi dioxyde n'o ye carbone ye ale min yɛrɛ bɛ an ka dugukolo yɛrɛ sanfɛla bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi yaasa tile fanga kana bonya an kan ko kɔni k'a tɛmɛnen don nin waati in na kosɛbɛ o de la ni tile bɔra tile b'an jeni kosɛbɛ wa min ye sanjiw ye fana n'olu fana nana olu fana bɛ ba dɛmɛ n'a ka folonkoto ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ kabakolo yɛrɛ b'i yɛrɛ tanga ni fɛn o fɛn ye an yɛrɛ jamana an minnu yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ maaw ye an bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ka sababu kɛ fiɲɛ jugu min n'an bɛ k'o bɔ su ni tile ko nin kuma bɛ fɔ diɲɛ magobatigiw ye diɲɛ fɛnkɔlaw ye k'u tɛ kala don ɲina ka bɛn n'a ye jamana minnu fana bɛ yen n'olu bɛ sɔn a kow labatoli ma fala ye ko fanga foyi tɛ olu la se tɛ u ye wa fɛɛrɛ t'u bolo Trump y'a yira sa ko ni ko ma kɛ min ye sini jamana ye ko jago bɛna bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira sa ko min ye sunbala ye ale ni tulu ko o kɔni ko o tɛna sɔn cogoya si la tuguni sini kana o feere u fɛ yen min ye siniwaw ye u y'a yira sa k'a fɔ n'u ma sɔn olu n'a feere fan wɛrɛw fɛ nin waleya minnu fɔlen filɛ nin ye fana min ye Trump ye a y'a yira fana k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛlen don ale bolo nka ni kibaruya in dilen ale fɛ fala ye a y'a to diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na sa fɔ ma ko burusu min ye sɔrɔw ye o jiginna ye kosɛbɛ min ye dolari wari ale miliyari 450 u binna ni o de ye sisan sa ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɛɛrɛ min sigi sen kan min ye dolari ka linlingila an ka ɲina fala ye bɛɛ bɛ fɛ k'i ka wari sɛmɛ sanu na sanu bɔyɔrɔw ni sanu tayɔrɔw ni sanu baarakɛyɔrɔw ani sanu bɛ jamana minnu bolo k'olu de bɛ nɛgɛ nin waati in na yaasa diɲɛ magobatigiw ka se k'u mago don o la sabula dolari bɛ sira min fɛ nin ye don dɔ la ko Trump bɛ sɔn k'a lajigin dɔrɔmɛ 5 la han bɛɛ jɔrɔlen ko sanu bɛ jamana minnu bolo maaw bɛ gɛrɛla olu de la Trump ko fana ko wa k'a bɛ kangari min fana da fala ye jamana minnu bɛ yen n'olu ka tugu Brésil, Russie, Inde, Chine ani Afrique du Sud kɔ n'o ye BRICS jamanaw ye ko ni maa gɛrɛ olu la k'a bɛ ɲangini ta ka ɲɛsin ma jagoko ta nasira fɛ i ni ale kɔni États-Unis tɛna jago kɛ tuguni dɛ ko k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye o siga ka bɔ bɛɛ la Chine ale bɛ ka jamanaw nanzara jamanaw k'a fɔ olu ɲɛna u ka dɔ fara halisa u ka baaraw kɛcogo kan waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kunbɛlikow la min ye chinois ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u tun bɛ baara kɛ ni minɛn min ye sa n'o ye Microsoft ye fala ye u y'o bila koyi UEP office k'u y'o de ta nin waati in na yaasa u yɛrɛ bɛ se k'u mago don u yɛrɛ ye cogo min na n y'a f'i ɲɛna an ka kuma daminɛ na an ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Zumana Sako ye Ɲaminakaw ka dangele Mali dangele ala y'a ka kalifa minɛ a la Zumana Sako a fatura kunungo n'o ye octobre kalo tile 15 ye a yɛrɛ bangena Ɲaminakaw fɛ san 1950 san 75 Zumana Sako a y'o de sɔrɔ min ye a ka dɛfu ye a y'o sɔrɔ san 1967 baki a y'o sɔrɔ san 3 o kɔfɛ fala ye Zumana Sako a ma deli ka kɛ deuxième ye classe kɔnɔ premier fo lycée Askia la yen fana a kɛra premier national ye ka bɛɛ lajɛlen da min ye Zumana Sako ye u b'a fɔ ma ko licence a y'o sɔrɔ an ka ENA la yan n'o ye Mali ENA ye ka tila ka master fana k'o sɔrɔ fɛɛrɛw kɛcogo la ani baaraw sigicogo la u b'a fɔ ma ko PhD n'o ye sɔrɔ nasira ani yiriwaliko ta nasira ye a y'o fana sɔrɔ fala ye a ye jɔnjɔn sɔrɔ min ɲɔgɔnna ma deli ka sɔrɔ maa fɛ fɔlɔ min ye Pittsburghkaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Pennsylvanie n'o ye États-Unis ye a ka jɔyɔrɔ ɲɔgɔnna ma deli ka sɔrɔ maa fɛ o fɛ kalanko ta nasira la o mana tɛmɛ ka bɔ yen fana a ye stagiw kɛ n'o ye baaradege baaraw ye a y'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Alimanw olu fɛ yen olu ka yiriwaliko ta nasira fɛ Gosplan min ye Irisilakɔrɔ ye a taara yen fana ka taa baaradege kalan kɛ yen min ye yiriwali baara min sigi sen kan Banque mondiale ale tɔgɔ la a ye baara kɛ o fana na sɔrɔko ta nasira fɛ ka taa États-Unis kaw olu fana fɛ yen Mali kɔnɔ yan Musa ka tile la sa fala ye bɛɛ lajɛlen ko ministre min ye sarako sigi sen kan Zumana Sako don an kun b'a fɔ ma ko sara ministre ale nana kɛ an ka jamana ministre de finance ye Musa ka tile la san 1986
k'a kun cɛ san 1987 la Sumana Sako a kɛra premier ministre ye Amadu Tumani Ture kɛlen ka furancɛ fanga ta yan an ka jamana kɔnɔ san 1991 ka se san 1992 cɛbɔya a y'o kɛ n'o ye jamanakuntigi kalata ye san 1997 fala ye nka a tilara k'i fosi ka bɔ a la i n'a fɔ fanga ŋwaradaba tɔw y'u fosi cogo min Alpha ka 11 mai o senfɛla do fala ye u y'a yira sa ko kalata sɛbɛn tɛ yen kalata foyi tɛ yen ko min ye yuruguyurugu o de bɛna kɛ kalata in na n'o ye 97 kalata ye o kɔfɛ sa min ye jamanakuntigi kalata min kɛra san 2002 Amadu Tumani Ture a y'o senkɔrɔma dondoli baara kɛ Sumana Sako sa parti politique kɔrɔ min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko Senasi faso yɛrɛ a kun kɛra o ɲɛmaa ye min ye o baara in sa a y'o kɛ fo ka se a dan na wa Senasi yɛrɛ kun y'i ka danaya d'a kan décembre kalo tile 28 san 2011 k'a ka kɛ u ka cɛbɔ ye kalata la kalata min kun kan ka kɛ san 2013 min ye Sumana Sako ye ala y'a ka kalifa minɛ a la 2005 la an bɛ dugawu kɛ sa ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min ala k'o nɔgɔya an bɛ taa jɛmu ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 18 min ye Famara ye kibaruya mana sɔrɔ tile kɔnɔna na ale na ka na o bɛɛ lajɛlen bɛɛ nɛgɛmɔ aw ye Falaye Keyita tun bɛ yan a k'an bɛɛ ni ala sɔnna ma su in na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 95